Sumaya bana bɛ se ka maa minɛ san waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka an fɛ no Yuwaru kɔnɔ Sumaya fɛ de a ɲɔ ɲalen bɛ kosɛbɛ. Dr Florent Jara ni ale ye Yuwaru CESCOM DTC ye a bɛ ɲɛfɔli ka anw ye mun yɛrɛ de ye Sumaya ye. Mun ye palu ye ayiwa ale an bɛ se ka fɔ farigan de don mais farigan mun de don a sababu bɛ bɔ soso kinga la an b'a fɔ soso musoman dɔw bɛ yen n'olu ye mɔgɔ farikolo tiɲɛ olu de bɛ banakisɛ bila mɔgɔ joli la. Famori Bagayogo hakilina na Sumaya bana kɛlɛli an fɛ no Yuwaru kɔnɔ a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ. Yuwaru yan an fɛ Sumaya ni a kɛlɛli n'o ye pali ye a ma nɔgɔ parce que lahalaya dɔ b'a anw na yan n'i y'a jateminɛ pali bɛ sɔrɔ mun de fɛ soso mun de ka di soso ye jinɔgɔ ani wuluwuluji ninnu ji mun tɛ boli mun sigilen don n'i ye Yuwaru ta k'a lajɛ du mun wuluwuluji ko o bɛ bɔ ka don dingɛ kɔnɔ a datugulen a ka dɔgɔn dɛ o ye an jugu fɔlɔ ye Yuwaru yan o de kama Sumaya ni ne b'a fɔ k'a kɛlɛli a ka gɛlɛn. Mun b'a ye hakilina na denmisɛnninw bɛ jali min kɛ bana na kɔnɔ tɛ nka Sumaya dɔrɔn pewu de y'a sababu ye. Sumaya bana degun n'a tɔɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɔlɔ ni denmisɛnninw jara an tun b'a fɔ ko kɔnɔ de don an labara k'a dɔn k'a fɔ ko jaja Sumaya de kun don Sumaya dun tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni soso ka kinda tɛ sosow fana sigiyɔrɔ fana ye nɔgɔ ani wuluwulujiw de. Sange sule la matrafali san waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o dɔrɔn de bɛ se ka maa tanga Seku Mahamani Tarawele. Bɛɛ kɔni bɛ Sumaya bana dɔn an yɛrɛ ka dugu in kɔnɔ yan donc ni yɛrɛ ye banaw ye bana min yɛrɛ bɛ mɔgɔw sɛgɛn maakɔrɔ fara denmisɛnnin kan o ye Sumaya ye. Sumaya dun min kɔni fɔra tangana wɛrɛ t'a la dɛ tangana wɛrɛ t'a la f'i k'i ka sange san. Sumaya bana taamasiyɛn dɔ bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn de ye Dr Florent Jara. Banakisɛw b'u ka baara kɛ u bɛ taga segin kɛ farikolo joli la ani biyɛn kɔnɔ alors u bɛ na wuli ni farigan ye i b'a ye fari bɛ kalaya kunkolo bɛ dimi mɔgɔ dɔw bɛ ɲɛnamini n'a juguyara a bɛ na ni fɔɔnɔ ye a bɛ se ka na ni hakili yɛrɛ bɔli ye maanifin dɔw farikolo la surtout o ka jugu denmisɛnninw. Gurdo Bokum Voa Bambara tɔgɔ la a bɔ Yuwaru.